Banbanciwale ni ɲugawale kɛbaaw u fɛ an ka jamana kɔnɔna na. N'i ye ko ninnu kɛcogo lajɛ, a bɛ k'i ɲɛna ko ko kura don. Falaye, nin ko ninnu mun filɛ senna nin ye, a sera yɔrɔ de la, yɔrɔ min ni jama fanba bɛ yɔrɔ minnu na, a kundalen don olu de kan sisan. N t'a dɔn n'i hakili b'a la, waati dɔ kɛra Baɲangara, ka bɔ Koro ka na Baɲangara, yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Sogobiya, kaari joli joli bɛ yen n'o ma minɛ yen, maa joli bɛ yen n'olu ka kaari ma jeni yen, maa joli bɛ yen k'olu ma degun sɔrɔ yen. Falaye, dugutaa siraw kan, ka bɔ Moti ka na, ka bɔ Gawo ka na, kaaritigiw bɛ degun min sɔrɔ a la, ka bɔ Burukina ka na, ka bɔ min ye Kucala ka na, ka bɔ Kuri, sira o sira bɛ yen. Falaye, nin waleya in ɲɔgɔnna cɛra a bɛɛ lajɛlen na. Nka a bɛ kalo 3 bɔ, anw y'a fɔ an ka maaw ɲɛna, n ko an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na, Falaye, u tɛ sɛgɛn, u tɛ ɲinɛ. Anw bɛ mun kɛ wulikajɔ belebelebaw la, o y'olu bolo kudayi kudayi de ye, wa u t'a dabila fana. Jami fanga la o, o don, Paul nana o, o don, Julien nana o, o kelen de don, sabula a sɛbɛnnen don ka bila yen, a baara bɛ kɛ de yabula u ka jamanaw ka se ka nafa sɔrɔ a la. Anw ta ye ni an tura ɲɔgɔn na bi, sinikɛnɛ an bolo kurulen bɛ si, dugu ma jɛ o dugusajɛ an b'a fɔ ko aa, n est-ce que an ti marifa bila kɛrɛfɛ, an bɛ ɲina. Ɲɛmaaya bɛ di maa minnu ma, olu t'a dɔn k'a fɔ ko an ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn na, ko maa minnu don k'a bɛ komi n'i ye nɛnɛ kɔnɔ ta k'a sigi tasuma sanfɛ. Falaye, o de la nin waati in na, fɛn min filɛ senna nin ye, n'i ma fili, mɛ ni avril kalo tɛmɛnen, anw ye ji la nin sɛnɛ ka yan ko nin maa ninnu bɛna na nin waleya in kɛ utu kalo ban waati. Falaye, sabula u tun y'a sɛbɛn k'a fa siri k'a fɔ ko ka an kɛ fo an ka fɔ ɲɔgɔn kɔ. A lajɛ kɛ, n'e taara k'i bɛ taa mɔbili ta, mɔbilitigi k'a f'e ɲɛna ko ale tɛ se ka taa, kɔnpaɲiw kɔnɔna na, sofɛriw k'a fɔ k'olu tɛ se ka sira minɛ. Falaye, dugudenw ka fɔ ɲɔgɔn kɔ, baari ka ta, jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ fana ka fɔ ɲɔgɔn kɔ, a bɛ fɔ min ma ko le chaos contrôlé, u tun y'o de sigi an da la nin tile 2 in na. Falaye, olu dun ye maa minnu ye, u yɛrɛ tɛ koyi, minnu b'u bila la, o de don. O de la an ni diɲɛ min bɛ ɲɔgɔn na, Falaye, kan'u filɛ taa ni ka seginba in na yan dɛ. Nka ne bɛ ɲɛ yɛrɛ ɲininka min na, o aw ko ko aw b'a fɛ jamanadenw de ka lafiya, aw b'a fɛ basigi ni lafiya de ka na, aw b'a fɛ ka jamana yɛrɛ de mara, aw b'o mara cogo di k'o jamanadenw fagali to sen na, n'o y'a sɔrɔ o ye tiɲɛ ye? Maaw ka baarakɛyɔrɔw, maaw ka balo, maaw ka sumanw, hali kɔsa in na, Jenekaw y'an wele k'u bɛ ka misi bila ka taa don u ka malo bɔtaga kuranin na. Falaye, yɔrɔ minnu bɛ ka basigi dɔɔnin, olu duguladenw fana y'a yira k'a fɔ ji o sababu de bɛ k'a to, n'o tɛ maa minnu don, u tɛ da, u tɛ sunɔgɔ, u tɛ taa yɔrɔ la, wa sabula u b'u yɛlɛma ka don jamanadenw yɛrɛ cɛla ye ka t'u cɛla. Waleya minnu kɛra, a digira maliyɛnw na kosɛbɛ. Nka Falaye, an kɔnna k'a fɔ n ko min ye bɔlɔlɔ sira fɛ bi, baara min bɛ sen na, maa minnu bɛ k'a kɔkɔrɔma don kosɛbɛ, tiɲɛ don dɔw bɛ kɔ kan dɛ, nka caman bɛ an yɛrɛ fɛ yan bi kɔnɔna na, gurupuw sanfɛ, bɔlɔlɔw sanfɛ, janfa ni ja min dalen don n'u b'a lamaga. Falaye, an dafɛ jamana dɔw bɛ a la han, u b'a la bi, u b'a la sini, wa u bɛ ka baara kɛ fana kunnafoni diko ta na sira fɛ, yaasa jasiran fɔnko ɲɔgɔn kɔ, fo maaw ka tu ɲɔgɔn na, minnu yɛrɛ ye ɲɛmaaw ye, ka tigɛ ɲɔgɔn ka tiɲɛ na. Laɲini kɛkun ye o de ye, o de ye fanga binni ye. Baara min bɛ u bolo, an bɛ a fɔ an ka jamanadenw ye u k'u hakili latigɛ. Ni n ka wulu ye n t'a si dɔ minɛ. Falaye, nin ye mun ye tile gan na? Nka ni ko b'i kan, i bɛ ko min ɲɛdɔn, o kunbɛcogo man ka kɛ degun ye i bolo, sabula i b'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ sen na bi an ka jamana kɔnɔna na, fɛn caman fɔra ka kɛɲɛ ni nin ko in ye. Nka an bɛ se ka min fɔ mɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la, o ye k'a fɔ min ye jamana ɲɛmaaw ye, Falaye, u bɛ labɛn na, ni labɛn yɛrɛ ma daminɛ ka ban yɛrɛ. Baara min kan ka kɛ duguma ani sanfɛ, u b'o baaraw labɛnw fana na, yaasa Maa minnu bɛ ka nin ko ninnu boloda an yɛrɛ fɛ yan fɔlɔ bɔlɔlɔ siraw fɛ, ka ɲinini kɛ olu kow la k'olu sigi sen kelen kan. O maa tɛmɛ ka bɔ yen, a kɛlɛko ta fanfɛla, kɛlɛkɛcɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw olu bɛna wulikajɔw kɛ n'u m'a daminɛ yɛrɛ kaban, sabula n y'a mɛn k'a fɔ ko sigiyɔrɔ 2 bɛ yen, olu baaraw daminɛna ni pankuru ye surɔ. Ayiwa, an kɔni bɛ min fɔ an ka jamanadenw fana ye, Falayi, n ti dɛgɛ fɛ ye tiɲɛ, nka a ti cɔn ɲɔgɔn sigilen ɲɛna, ŋaniya juguya b'o la dɛ. Nin baara fana mana daminɛ sisan, i bɛ mɔgɔw bɔtɔ ye k'a yira k'a fɔ ko u taara bin an ka mɔgɔw kan. Kabi sisan, ni minnu y'a dɔn u sen t'a la, u k'u ka sen, u k'a yira k'a fɔ k'u sen t'a la. Sabula baara min don, ani hakilisigi ni basigi de bɛna na taa ɲɔgɔn fɛ. Maaw b'a miiri k'u bɛna na wuli ka taa giribasa k'a kɛ cogo min, o bɛ taa se degun lase maa ma, maa min sen tɛ a la. An yɛrɛ fana ka kɛ dugudenw ye, an ka kɛ jamanadenw ye minnu bɛ fanga dɛmɛ a ka baara la. Janfa minnu bɛ sen na, wulikajɔ minnu bɛ sen na, an k'a bila an kunna k'a ko n'an k'an bɛ k'an yɛrɛ ye, a n'a degun de bɛ taa. N'an k'an bɛ k'an yɛrɛ ye, a n'a lafiya de tɛ yen. Anw de bɛ sɔn nin waati gɛlɛman ninnu k'olu kun, yaasa maa minnu bɛ na an kɔfɛ, olu ka se ka lafiya. Nka filenni ni galama mana fala tuma min na, ne b'a dɔn dɔgɔnɔdugu la, ni kun bɛ fɔ don o don, u ye kari minɛ, u y'a kɔnɔmɔgɔw bɔ, u ye musow bila, u taara ni cɛw ye. U ye kari bɔ, u y'a kɛ tan, u ye dugutaa mɔbili dɔ minɛ, u ye mɔbili dɔ jeni. O caman kɛra. Nka zen a ɲɛsinna Bamakɔ min ma dɛ, o de kuma cayalen filɛ nin ye. Tiɲɛ don, binkaliw caman kɛra, tiɲɛ don, wulikajɔw bɛ sen na, tiɲɛ don, min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw kan ka sɔrɔ. Nka an yɛrɛ fana ka to k'an jɔ an jɔyɔrɔ la ni mun ye, o ye an ka kunnafoni kolon filili dabila. O de y'an ka baara ye. Anw tɛ marifatala ye dɛ. Minnu sɔnna k'u bɛ marifa ta k'u joli di jamana ma, olu ka baara ye o ye. Nka yaasa an ka se k'u dɛmɛ, u k'a dɔn k'an n'u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ, an k'u senkɔrɔma don don an ka waleyaw la, an k'u senkɔrɔma don don an ka kunnafonidiw la, an k'u senkɔrɔma don don an ka barodaw la. E sigilen don Bamakɔ yan, a bɛɛ ka ɲaami, a bɛɛ ka fereke, dɔ ferekera, dɔ ɲagamina, an ma b'o la fɔlɔ. N'a tilala ka na dɔ wɛrɛ far'o kan tuguni, i yɛrɛ ɲɛna k'i bɛ taa hɛrɛ sɔrɔ min na, Falayi, a bɛ taa k'i ka bɔnɛ ye dɛ. Maa caman ye M5 kɛlɛ kɛ, n'i y'o ɲininka bi, u b'a f'i ɲɛna ni n kun y'a dɔn dɛ. O ɲuman ye min ye, bɛn ani kelenya ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma, n'a b'a fɔ o ma ko union sacrée, an ka ɲɛnama sigi sen kan. A kana kɛ union sacrée ye ne ka kɛ maire ye, e ka kɛ député ye. A kana kɛ union sacrée ye e ka kɛ ministre ye, i somɔgɔw ka kɛ ministre ye. A kana kɛ union sacrée ye min bɛ kɛ ambassadeur ya di ye, min bɛ kɛ jɔyɔrɔya di ye, min bɛ kɛ sugubulon sigili ye, min bɛ kɛ marché dili ye. A ka kɛ union sacrée ye aw diinɛ na, an ŋaniya, an k'an sin an ka faso ma, an k'a jɔ. Falayi, bɛɛ bɛ se ka o kɛ k'i to i ka yɔrɔ la ni diinɛ ni ŋaniya ye. Nka union sacrée foyi kana taa wolo jɔyɔrɔ di la, place ɲini na, wari di la, ko wɛrɛ sigili la sen kan. Jamanadenw mago tɛ fɛn o fɛn na sisan. Parce que n'i y'a mɛn tubabu mɔgɔ ninnu da dɔrɔn ko union sacrée, o y'olu gɛrɛtɔ ye tasa la de, k'u bolo don a kɔnɔ, k'u bolo fa k'a digi u da kɔnɔ. O dun fɛn tɛ yen. F'an k'an hakili to o de fana na. N'an bɛ fɛ k'an ka jamana jɔ, an ka sɔn waati dɔ gɛlɛya ma koyi. N'an ma sɔn waati dɔ gɛlɛya ma, jamana jɔli bɛ gɛlɛya dɛ. Wa kunnafoni di juguw fana, kunnafoni kolon minnu bɛ yen, gurupu minnu sigilen don sen kan, maa minnu bɛ k'a kɔkɔrɔma don yan, a ye olu dabila, a k'aw sen bɔ u sen na. Aw bɛ jatigɛ min wuli, aw bɛ fɛn jugu minnu ci, aw bɛ kibaruya jugu minnu sinsin, aw bɛ fɛn minnu fɔ fɔ, aw sigilen don gɛrɛ minnu na, aw bɛ ka ko minnu woloma, aw b'a dɔn k'a fɔ n'a wolola kojugu la, a bɛ kɛ min ye wa? An ka sabali. Fanga yɛrɛ kɔrɔ ko kana waati kɛ ka taa. Nka jamana ye badabada de ye, o de bɛ to yen. An ka k'an ka jamana fɛ. Fanga maralaw ye waati ko de ye. Modibo Keyita bɛ min bi? Musa Tarawele bɛ min? Amadu Tumani Ture bɛ min? Ibrahim Boubacar Keyita bɛ min? Sumayila Sise, Subelu Bube Mayiga, Manden Sidibe, o cɛba cɛba joli, Mohamed Lamine Traorew, fala olu bɛ min bi? Dɔw tun ko yan ko dugu tɛ jɛ, olu kɛra cogo di? Maaninfin, i b'i tile, i b'i waati de la. An tun y'a mɛn fana fala ye, i b'a dɔn ni ko bilenna, fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ a kɔnɔ. Dɔw tun y'a yira ko fanga jaso wɛrɛ tun bɛna kɛ tuguni. An ka sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ k'o tɛ tiɲɛ ye. Fanga jaso tun tɛ yen, fanga daraki tun tɛ yen, Sɔrɔdasi ma minɛ, maa ma minɛ, nka an bɛɛ lajɛlen k'an hakili to an yɛrɛ la. Armée kɔni bɛna na baara min daminɛ, an k'an cɛsiri an ka ye o la. An bɛ taa fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ni bato ale tariku ye.